Bamanyare cɛ ana muso na akaja anonga dugu bɛɛ lajɛlen ka fo ka waleɲuman dɔn ka sangani aw ka danya tali ka da anw ka san waati bɛɛ janko jɛmukan min bɛ ɲɛnamaya sɔgɔmadon tɛnɛ ka taa ti alamisa 10h 11h ka fo ka waleɲuman dɔn a kanubaw k'a fɔ bi ye tarata ye février tile 10 san 2026 ni y'an sigitɔ ko kura o ladala jɛmukan kan n'a ma ɲa k'a fɔ diliko o bila ka gɛlɛ dɔnkili ɲɛnkan ye o la kanubaw k'o fo ko waleɲuman dɔn. Madame Keita, e ni sɔgɔma. Nseere sɔgɔma. Ko banabaatɔ ka bana mana gɛlɛya cogo cogo a sɛgɛnnafiɲɛbɔ yɔrɔ man ka kɛ kaburudon ye. O ye tiɲɛ Ala k'an n'o cɛ janya. Ko ni baasi tɛ. Baasi foyi tɛ na yɛrɛ. Denbaya don. Baasi foyi t'u la. Alhamdulillah. Nse. An b'a fɔ an filɛli jamaw ye. O don. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Tiɲɛ don. K'Ala ka tile yɛrɛ d'an ma. Amina. Ka garisigɛw foni. Amina. Sijan kunnadi ye. K'o d'an n'u ma. Amina yɛrɛ. Ala k'o duwawu minɛ. Ami. Madame Keita. Nin ye an don dɔ ye jɛmukan kɔnɔ. E ni ne. Bi an jɛ ka kanubaw ne ka o la nisɔndiya. N'Ala sɔnna ma. Kodi. Folo kan kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina. An ma an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni jɛrɛjɛm filɛbagaw. Bari a bɛ suit kosɛbɛ. Tiɲɛ don. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an dafɛ dugu ninnu na ani damadaw la. Siga t'o la. Donc u bɛɛ folen don nin yɔrɔ in na. Ko minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ. Aw tɛ dɛ. N'i y'a ye anw fana b'an sigi yan. Olu fana de bɛ courage don an na. K'a fɔ tiɲɛ don. Ka baara in lawaleya. O don. O la Madame Keita i y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan. N'i y'a mɛn kiniɲɔgɔn na gɔngɔn duuru la tɛ n tɔɔrɔ fila o de bɛ duguma. O siratigɛ la an bɛ kanubaw fo cɛman ni musoman Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. O la jɛmukan a kɛrɛfɛ juru an bɛ a sama dɔɔni dɛmɛ ɲɔgɔnjɛkulu minnu b'an n'o ye o ka produiseraw ye Lipton Zara ani a jɛw fo ka se Thé Zara ma an bɛ taa technicien fan fɛ ka Thé Premier Gale ni ka o lajɛ n'o mɔn bɛɛ k'o fo ka sɔrɔ ka na. O bɛ bɛn. Awɔ. Amona e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa? Mon père Mali bɛɛ bɛ nin nin nɛnɛ bara ni Afrique bɛɛ nin ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ thé kan o nɛnɛ. Tiɲɛ la mon père Mika ani n b'o kundo d'i ma Thé Zara. Mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye. E ye nin dɔn wa? Surprise kelen ye nin dɔn wa? A bi yan a mangani. Sisan kɔni i ye cogo jan. Thé Zara Thé ka thé de ye a bɛ san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili ko a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye Thé ka thé sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka a den tɛ. Jama jɛra ka duwa kɛ Thé Zara ye makelen ka danga mɛnɛ bolo jɛ Allah farafindenu jɛra ka duwa kɛ Thé Zara ye makelen ka danga mɛnɛ bolo tiɲɛ. Est-ce que Madame Keita nin tɛ an kɛlen ka fuguru bɔ dabada la wa? Nin ye ka Thé Zara furu min bɛ farifoni ni galabu kɛnɛya k'o di maa ma tile kuru bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. A banna dɛ. Nin waati in na ka jelimuso a ma se ka kɛnɛ lasɔrɔ bi dɛ. An folen don. A sen bɛ tilekɛla bi. O la an bɛ dugawu k'a ye ɲuman taa ɲuman segin Ala k'o d'a ma ka na an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ yan Ala ka taa n'a ɲuman ye ka segin n'a ɲuman ye. O la Madame Keita n'an bɔra dɛmɛɲajɔkulu la hali bi jɛmukan an ka tɛmɛ n'a ye. An bɛ taa ni clip du jour ye. O don. Ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ. Tiɲɛ don. Ni Mohamed Kane ka fɔlisen dumanw ni dɔnsen dumanw ye. O don. Ni tɔgɔ ko si tɛ maa la. Ko si tɛ maa la. Madame Keita Ala ka si d'an ma. Amina yarabi k'ala ka kuntagala jan. Ala ka laban ɲuman d'a ma. Si caman ka masiri ni kɛnɛya ye Ala k'o d'a ma. Amina yarabi. Ko di dɛ. Ko si tɛ maa la. Anw ta in kɔni Ala ka kuntagala jan dɛ. Sinon clip in tiɲɛ yɛrɛ la a dakun ka ɲi nka an ka jɛ k'a filɛ. Baasi tɛ an ka taa a la. Site mala anga nyuma ya ka jumanto
Koshite mala anga nyuma yaunge Koshite mala tere anga nyuma yaunge Koshite mala babe anga nyuma yaunge Ami wari go sayadu taunto sayadu gelma Ami sanu go sayadu taunto sayadu gelma Ami mogo go sayadu taunto sayadu gelma Ami die go sayadu taunto sayadu gelma Koshiti mala anga nyuma yonge kajugu mato Sanu manasoro ati wati ni bo sayabi tamwe ami mo manasoro ati wati ni bo sayade baba ami die manasoro ati wati ni bo sayade baba ami wari manasoro ati wati ni bo sayade baba koshiti mala Koshiti mala anga sebe waleke Koshiti mala anga juguma waleto Madame Keta Aminata Traoré Koshite mala ko anga nyuma ke ko ka juma to ni yɔrɔ na an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin dɔnkilidala yɛrɛ ma ale kɔni ale ala ka wele jaabi Mohamed Kane a fɔra ka bada dalen nɔgɔya ani alisamɛ furu bɛɛ lajɛlen an ta ni wari taw ka labɛn ɲuman di an yɛrɛ ma Madame Keta n'o kɛra o b'a to kunnafoni bala an ka an tɛgɛ kari a kɔnɔ awɔ an bɛ kunnafoni bala dayɛlɛ bi ni esori ye o ye jamana ka fasiri awɔ jamana ka fasiri don ale ko sira min bɛ ka bɔ Gawo ka taa Segu Seware o ye sira ye bi na lakanabaliya bɛ min na ayiwa k'a sira fana a ma nɔgɔn dɛ a boli man di a sira a bɛ n'a fɔ a tiɲɛnen don awɔ e delila ka bɔ sira fɛ wa ne ma se yen dɛ e ma se Seware fɔlɔ ma se e ko n bɛ taa bi e tɛ taa di ma da la dɛ Madame Keta Aminata Traoré i y'a fɔ cogo min na kunnafoni bala nin y'an don dɔ ye a kɔnɔ jamana ka fasiri an y'a salo n'o ko min ma ko esoro maa min ye nɔbila kɛ o de ye Musa Hashim Mayiga an mapu ka lasigidenw n'o an sɔngo a ko an ka taa Gawo ani Seware cɛ a ko sirakun min bɛ yen n'a ka di a fɔ o min bɛ kɔrɔ ni yakumaba la yanfan kala ka don ɲɔgɔn na a ko Madame Keta Aminata Traoré a ko a sera bilama min min fɔ ye a taa man di a ko ka sababu kɛ kun jɔnjɔn fila ye a ko fɔlɔ o de bɛ tali kɛ lakanabaliya o ɲɔɲalen na sira kun Madame Keta n'i ye a ta k'a lajɛ a ko n'i kɔni ye dugutaminɛ ta ka sira in ta ka ban a ko e kɔnɔna ganmɛ ka sɔrɔ i ma fɛn dɔɔni dun a ko ka fara o kan o de ye sira yɛrɛ a goudron Aminata o de ye goudron kɔni maa tɛ o ni poussière bilen bɔ don ɲɔgɔn na bilen ka sababu kɛ goudron kɔni ko kuma tɛ se fɔ bilen o kɛra ba dɛ Aminata Traoré a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko sira fɔlɔ n'i tun bɛ bɔ Gawo ka taa Seware a ko tile fila kun don a ko nka bi an bɛ don min na a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko a dɔgɔmani o de ye tile 4 ye a ko n'i ye a ta k'a lajɛ o tile 4 kɔnɔna na maa minnu kɔni bɛ sira fɛ Aminata o kɔni o bɛɛ kamana gannen don n'i y'a ta k'a lajɛ kamanagan bɛ o bɛɛ lajɛlen kan bawo k'a daminɛ yakuma b'a la Gawo ka taa Gosi ka taa Ombori fɛ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ o kɔni
o yoro mina ni dine famucho jugo koni olu nyo se ko nyame o yoro ko folina ba o ta no jole ndayi ako na omubula kaba ako onongo ni fe obe awla jo Madame Keita Aminata Traoré ako obe sura ka yaf mabala minta aw kan odeye ka out ko tegeja awyi ko ako mimbe tali ke yaf mabala baba beta ka nyeshi awmo madama marfo be ko obolo obi balika to marfo chi sanfe ako no kera sababu obe ma ko no bo otabolo ka kamana ga odebe nati ola ako no kera obe sura ka fo na ba fa ka ta ka sira fe ayi tromonyo da antige ako kuma ne kuma ba fo ko makele bega wa kele ngene sara o yere ye do mene ala farla aw kan yi ako no nte makele wa sabado 15,000 francs par personne. Madame Keita Aminata Traoré ako okoni ototo mala ako oyi 2,000 francs ala farla aw kan nyonte o yere be aw be boka aw da dishika o yere be tiga do aw jufa kono ni o geze be mima o be saro ka bo kun katano o yere Otala nyana maide Madame Keita Aminata Traoré ako kafara nimbela jeneka odeye goudron mi ngoni hinda misraka ako binaka biya goudron ko kuma matesi ka ofobile gawo ani sevareche ako goudron la hala ako umai ode keme sababu kasera deviation ko chaya ako ebe goudron black yi kungari ka dokumo ko lo fanta ane bata kono sera nyine todo efe ako ode be sababu eni maju nino adola atekishi nyoma ba osera tesika bulu ko sebe ako ibita atlisi ani don la ako Madame Keita mabesiga fo alibi ofuna keme sababu maju nunu ka so o sago soro mauka ako ngani bela jenena foli beta kanyeshi mobile bolo de mawlo chauffeur yi ako ulumunu be o sekono o damairala kasiga mawo doni kabo gawo katano o sevare kabo sevare kata gawo ako chauffeur o bechala ako nyola maka fo yere chiki kunyumana ako o foli o beta kanyeshi o moko sebe Musa Ash Maiga ale de ye afasiri eli ne antakara nenka ala wawale Samaira ni ko man wona ame duwo de kanyere ko be faka chaya sadi ni kuma chanda de bashite ay wala yo bla sama anye esor bla ameta indépendant kana bla indépendant ko anga pont de martyr no e premier point odo Kassim Jara le shuyere Madame Keita akunyira kafo ko kamele do tame ayra fili ton folo kono ko Kassim Jara anake o to ko nuyi ko akoni fure kumala kanyine ayira kayira aiwa Madame Keita Aminata Traoré ya foto mena nyata ako kanabla kono mi metalike fale kulubale ale no blake kasane kalamu kala shule dabajila a fale ko mi metalike Kassim Jara la ako Madame Keita Aminata Traoré ako kamawatle jigi ka fo mi metalike février clé sabashu nakadi la nuit du mardi 3 février otawa février clé sabashu ako neganye mwoni kelon wati ni mwoni kamene ndoyi asanwa anyo kolonto bonyongo do ako atoko odeye Kassim Jara ye ako anana yaf mabala kana efili yaf mabala bajulu bakono a premier point au fait ako ni atakalage odoni ni biche nyinu ngume sena janko kasega Kassim Jara ni ka aninkishi ako okoni bela jene ko ngela flagi ye bawo manyema sega da Kassim Jara anyena maka ako ni ata kalage ako fasir ke baye ayira kafo amanya mingo Kassim Jara shu ko labara ka salo kabo nandi show kempisiki o mashurana ako nga asira so ninte ala wa borondo kungleme akerela Madame Keita atara soro war kasabido obe obroni nkono obe talike 1,772,150 francs CFA c'est voir million gele ane akunga fe bonyongo ako okone tara soro o broni ngonna a broni fima do mi hunglone akerela ako afure ko nisolo le kabo wala bana ka broni nta ne ka somogo nyini kata broni ndi o somogo ma kama gliji ka fo Kassim Jara a dawara kumbe maya mugudema lela Aminata Keita kana jigina ni modela ko te ba lamine ako o jere ka fo akunna me premier point de sanfe kana moto jo orove nika akabunwa tia pape do fana joy kasore ke yere shuru bakonana ako Kassim Jara ko ni fu ashuyira nga ayira ni nchola Samaira odu nyekanga nyinyi ko inare asemete ula mani kuma do wata yere afili asemesa anga fereke ala anyo soro mina anyo blay sa meta do rela no e ka foko jarawe law
olu kan bɔ tuguni ka citerne dɔ attaquer Kayi sira la min ye général de brigade Élisée Jean Daw ye ale tun bɛ kɛnɛ kan o don a ko n'i ye a ta k'a lajɛ kɛwale in kɛra février kalo tile 5 tɛmɛnen a ko kumana min na Yafu Mabala Taju ni mobile ko ni don mɛmɛ ka bɔ Taju la k'o kun da Ba Maliba kan n'a ka di Bamakɔ kan a ko jatigɛwale kɛbaaw filɛ ka suuru ka bɔ kungo kɔnɔ fantan ni banta kɔnɔ ka na Yafu Mabala minnu fɔ ye o ka janfa jugu bɔrɔta ka ɲɛsin an ka mobile bola ninnu ma a ko o siratigɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a kɛra o waati min bɛ tali kɛ Yafu Mabala général de brigade Jean Élisée Jean Daw a kunu ka bɛn ni février tile 9 ye a yɛrɛ a y'i sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka taa Kayiba Jabate ka se ka taa ɲɛda cɛdenw kan a ko n'i ye a ta k'a lajɛ ka hakili jigin k'a fɔ min bɛ tali kɛ Yafu Mabala Élisée général de brigade Élisée Jean Daw la a ko wele bilala a ma jamana ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnama général d'armée Assimi Goïta walasa a ka se ka na Yafu Mabala ka bila ni jɔyɔrɔ in na kama sɔrɔ kɛ ni cɛkofɔlen o y'a sɔrɔ a bɛ sini jamana kan Mali jamana o lasigidenya ni o ye ambassadeur ye a ko min bɛ tali kɛ général de brigade Jean Élisée Daw la o wele bilalen a ma a ko faso foyi ma bon ni faso ye o nɔgɔni fɛ a ye wele jaabi ka na ɲɛmaaw ka wele lamɛn a bilalen kɔfɛ ni cɛla o don ni bi cɛ a ko cɛba in sigi tɛ a ye a ko kuma ni kuma a ko nin bɛ jamana ɲɛfɛ walasa hali bi ka se ka galabu kalaba don an ka cɛdenw na janko lakana ka se ka sabati a ko o kɔrɔmasu ye min ye madame Keita o de ye an ka taa Loloni novembre kalo tɛmɛnen an kɔrɔ jinɛ famucojugu maaw kun taa mɛ Yafu Mabala gara da yen na o min kɛnɛ sababu maa caman ko ni ka Yafu Mabala sentigɛ ani kolobata ka sanga ni minɛnw talen ye ka da o kun ka ji kɛ bidon na a ko nka cɛba in n'a ka cɛdenw madame Keita Aminata Traoré o taara Lolonikaw fɛ yen ka taa yen fira ni ka yen jɛ a ko Lolonikaw olu seginna ka na ka sigi eko ko ma kɛ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko nka bina ka biya hali bi diinɛ famucojugu o b'a la ka lamagaw kɛ Kayi marabolo ani Nioro kɔnɔ ka caya a ko o de kɛra ka bɛn ni février tile 5 tɛmɛnen ye min kɔnɔna na an ka mobili bolila 15 bɔ ɲɔgɔn ko diinɛ famucojugu kɛra sababu k'olu ni kɛnɛ karaba a ko n'i ye a ta k'a lajɛ o de siratigɛ la min bɛ tali kɛ Yafu Mabala ni cɛba in na ni o ye général de brigade Jean Élisée Jean Daw min fɔ madame Keita Aminata a ko nin wulila ka se Kayikaw fɛ yen kunu ani général de brigade Musa Sumare ni o ye Kayi marabolo ɲɛmaa ye o kɔni o ye ɲɔgɔn ye o ye Yafu Mabala kuma ɲɔgɔn tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se kɛ sababu hali bi ka lakana ni ka diyagoya jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ jamanakɔnɔdenw ka se ka o yɛrɛ lakana minɛn kɔnɔna na a ko taama in kɔni bɛ don o hukumu kɔnɔna na a labanna ka Yafu Mabala n'i y'a ta k'a lajɛ cɛba in yɛrɛ o de ye chef d'état major général adjoint don a ko a labanna ka yira k'a fɔ min fɔ ye maa o maa n'i ko nin sɔrɔ la k'a fɔ k'i b'i pɛtɛ jamana ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko i bɛna an ka basigi ni k'a tiɲɛ a ko maa t'i kɔn lahara a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko lakana sabatitɔ don jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ madama jamanakɔnɔdenw ka se ka o yɛrɛ lakana minɛ kɔnɔna na Musa Bilale Sidibe ale de y'a fasiri an ye min salo ka bɔ kanabila kɔnɔ madame Keita Aminata Traoré Samayira nin b'a jira k'a fɔ ko jamana a wulikajɔ sabatilen don kosɛbɛ o don walasa cogoya min na garawolaki ninnu u bɛ se ka an ka se k'o daga bɔ an yɛrɛ da la tiɲɛ don n'i y'a ta k'a lajɛ o baaraw o bɛ o sɛbɛntiya depuis kunun fa bi jamana ɲɛmaaw madame Keita Aminata Traoré o b'a la ka dɔ fara wulikajɔw kan kɛlɛkɛminɛnw caman b'a la ka na cogo min na ka se ka hali bi maajugu ninnu ni k'o da bɔ an da la an bɛ dugawu kɛ hali bi cogo min na sebaaya Ala k'o d'an ma amina yarabi ami Samayira n'an bɔra yen an bɛ taa indicateur du renouveau la ale ka kiri kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko Bamakɔ cour d'appel k'o ye Musa Mara o ka kiri k'a ye a jalatigɛ a y'a sɛbɛntiya madame Keita Aminata Traoré a ko maa caman kun sigi mɛ Yafu Mabala ka nin don in makɔnɔ ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Yafu Mabala Musa Mara la jamana gouvernement kotigi gale kɔrɔ don san 2014 waati a bɛ jeli k'o kɛ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ka kiiri o bɛ kɛ cogo di a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ a kɛra o cogo la ka bɛn ne kunun Yafu Mabala ntɛnɛn don février tile 9 san 2026 ye a ko kiiri kɔni a jalatigɛlen a baaraw kɛra a ko min bɛ tali kɛ i y'a fɔ cogo min na o
ko ma ko la juridiction de second degré a ko madame Keita Aminata Traoré o ko ne ayira ka fo min fo ye sanfla kaso o ko ne tara ka da Musa Maraka o ko mi mako un an ferme abe sangelen ke un an ferme et un avec sursis abe kelen ke datugule kelen abo ke kenema o de sursis akoni atagalage ako ni kiri ni fla katigata madame Keita Aminata Traoré akoni na ke sababu kama chama koni ni ka olu kunklena ni ka kasika maobo kuna sila parce que machama koni ni ataka lage machama koni munzige meka yek mabala ni kiri njabi makono mimbe taleke kanyishi Musa Marama nya fe chomana Musa Mara madunde jamana konana abdele ya ke premier ministre mimbe samba fla aneta nanu kofo kafara oka Musa Mara abedilika bimekolo na kafo nanina o meria ayo obara oke mafana do politiko buna kunka mini adome kosebe ni ata kalage kasene akala mala magoyi akoni koneta kalage ako selon des sources proches du dossier la cour d'appel a estimé que les éléments de preuve et de faits reprochés à l'ancien premier ministre étaient suffisamment établis pour justifier la confirmation de la peine prononcée en première instance akoni ata kalage nazarakana ako jalake mingono munta meka biyaf mabala ni chabainka ako mine taleke cour d'appel hôtel cour d'appel tedi ako uluya yiraka fo okoni obe wasabo janko nyagami tara kanyeshi amo ukada akun ako nganiye atakalage mine taleke akala fasalba maula ulu kono kunye ayiraka fo chomena kasiga jalawini mbo amo wama doka bo ala kunka mine taleke kireti la mogola ulu kono ulu ka barake kono mine taleke uye jalaki boka bi kayiraka fo sanfla kaso abe minke datu abe kelenge datugule wa kelenge oyurube do alano uye sursuye ako ure kono yekiri jabiye katakanyeshe Musa Marama igira dumbia de ya fasile enene onta kala ni kala wale abana samira alaka jisma ka fa amina ya rabbi na borola ameta nouvelle horizon chendo ne Jafarabe mawiye Jafarabe olu ya ira ka fo ko luka siratigele do ni ya kalo konontoy awo 9 mois siratigele amano ne Jafarabe ebe yemfando wa funi yo yoro fayde Jafarabe obe tenengu cercle de fait tenengu moti et région konana akoni atagalage iya fo chomena madame Keita Aminata Traoré ako niye ulu kalo konontonyi ako dugumasira ka bole ka do Jafarabe ako otigane ulula ako minga juguno obebi odeye ukakene so munu be Jafarabe ako frato kono blede madame Keita oko odiye kuma juguyi akoni atagalage angata Jafarabe ako cela fait maintenant 9 mois que la ville de Jafarabe se trouve sous un blocus touriste total. À 5 km de Jafarabe, il y a un village qui s'appelle Nubozo. Les habitants de ce village sortent 2 à 3 fois par mois par Pinas pour pouvoir ravitailler la ville de Jafarabe en denrées alimentaires. Akoni atagalage ako ningoni akalo konondonyi Jafarabe anya foto mane abe tenengo cercle fait moti marabolo konana ako niye akalo konondonyi dugumasira ate do afe ako dugu dobe o masurumana no obe Numbozo kofo ako obe bo ode fe chien flower ma chien saba wala sakasiga tabela dumuni o saro kana dugu konana ako ngami atalage oyere ke wale kumane kuma ola mimi tareke dine fam joju maula ni jatiga weke ba yo oni olugo to akare nyona arabi oji sanfe bege sababu kasiga mado ko ni ko nigene karaba ako mado be sa ukumamna ubala kata dela dumuni ni kanana yi dugu konana ako ngami yaf mabala ni uyo gela ni watina ode ji asebe ko dogoyala ako kuru tamandi ble wala sa kasiga ta dumuni takana ako namanya ka foji jigina ako botisa ka sera fana fe ako okoni gele do fale gele do kan akoni ataka lage minka juguni nimbe odeye ikene ya sabatile barawi ako madame Keita Aminata Traoré ako okoni me kulo kan bote dew kanyeshin jamana nyama maka iraka fo obero na bi ako doko ne fara me gele yaka ako mimbe tareke kene ya sabatile barawla ako frate oluka kene so la bi Jafara bede ako ma ko me degu ani gele la wele da to kanyeshin jamana nyama ma ako ni atala là où réside présentement le
problème, c'est que nos centres de santé n'ont plus de médicaments. Les gens rencontrent toutes sortes de problèmes en évacuant leurs malades. Ako ni kibi bonika bermatoi, ako ofana okolontanté, ako kalo temene, courant le mois dernier, ako ni ata kalage, ako java jugu keba nu mado okone ofleka kese wuli mado la, manamina cheni amuso obala kata frakelila, ako muso de kumisebe koro jogu me, banabe aka, ako achefle kafo abe bona kata masina, ako otato, ako maminu ye kise ke muso bermatoi nka. Amanya mingo muso aningene karabala. Nyatwala. Madame Keita Meta Traoré akoni ataka lage wala sa bozo kasega okaji ka monike okone okun jagwala afin de permettre aux bozo de la zone de mener leurs activités. Des négociations ont été menées, ce qui n'a pas empêché les forces du mal d'attenter à la vie de certains paisibles citoyens. Akola sa bozo kasega al monike okun jagwala kasika fodo kene majugu minunye akonga oshima balide ba Madame Keita Meta Traoré et bébé mami ako etote ofade akoni atagalage oleke sababu okone okama masa bonyongo oka jega monola kolu ningene karaba ako minga juguni ni ako kumana mina dugo wotame olu sutrala esela do kono ako majugu fleko ko kata ma flafa ka ore to kabudongo nei kama flafa olula ko kem kama ko mo duri ako me domina fo bi ako dugu funanga ni saba o menene obolo ako mate olu tarodo ako jafar be bilama ako ni segente flaye ako keleme oka ako ni degunte flaye keleme oka ako obe yaf mabala wole da jamana nyamawi jango okasika ko fla olula ako dala dumuno o solo mani jafar be ko sebetu minga juguno oye ode kenaya yi ako la situation est très critique ako ni atalage nga jere jigi ode otejiwa ako jamana kondo jigi we jamana nyamawi ako obe wore da jamana nyamawi wa o jigi dame ala kafo jamana nyamawo obisega ulubo ni segen konnana jango okasiga ferota kanyeshi ulumanu watina ulu kasiga boni digo konnana dema konti e de a facile ka bon nouvelle horizon kono eni ndi on ya la qualité Samaira ne ni mama konsare ni ngone ni ngaju juwa dai na fura ke rebeta mado blasira adaro labana ere atlito la ere beta faruka okay ko uyi mauto sila do kono kana mafla were fa ka fa ukanto dumni ko e barai kene fana kene ta kasabati aywa ku frère tebi amano jamna nyamao o kulobe na chugo mina ukasiga fereta kanshi jafara be kawma ukasiga yafma bala fiembo da soro madame Keita Samaira ame kuna funi balanda tuguni soir de Bamako no yoro kaufi yoro du Sahel le gouverneur de la région oye ayira kafo ko aga jamana de ko kana siga kwa siga mombula ko bla ko aklisi ka denata kada jamana nyamauka Madame Keita Meta Traoré ako mibetali ke nyurdi seli marabulo nyama bala ako abora ka ila seli doke ako chabanyera ode general de brigade Ali Aninji ako ni atakalage akakorofo famba bola minga ode yi aklisigi ani basigi ka anyuru jiseli ka wele kata ben ani basigi ma janko ni atakalage ko denata kada uka jamana nyama uka ako bawo no watla benani atakalage kuna funjugu bala ka fini vana bolo sanve ka ira ka fonyo de seli ko maju ni montame o daga sigi yi ko ka grande takada yaf mabala yi ka dunka ye urutatiala ka benife woro kle ko ndo samba fere mgono woro yi mi metale ke le chef de l'exécutif régional no o ko gouverneur yi akoni abora ne ka la selu ke la selu munu konana akoni bora ka ni korfo nu kalontiya ka ira ka fo korfo munu bala ka munu bolo sanve ka ye shinyo le seli la kana koma ako chentala bi chentala shini ako jugongalo ndo ako la nyine munu beni kuna fo nuna ode kasiga mawo yaf mabala ka mawo jatige ka mawo ka basigi chien ako ote chienye ako osiratika la alebe menyine ofe bila jene ka hakli sigi ko ngomiyana momuso mode ka basigi karamogo yi ka benata ka da yaf mabala jamana nyama uka madama wo masir taba uka ulumunu mbeli ka jola shu anikle wala sa kasiga yaf mabala mari jamana kuna dombla jene tane ko kishi ako niwatina kuna fon jugo munu mbala ka munu bollo sanga kan shi noro kunangoma ako olute chienye ka kalonjugo do wala sa kasiga mawo
bo o basika ako madame Keta Aminata Traoré abe anyini bela jene fait que de garder le sang-froid et à ne pas céder à la peur et à signaler sans délai toute présence suspecte ou tout acte de déstabilisation aux autorités compétentes ako no watina wole beda kanyishi bela jene mo bela jene ka hakli sigi ako fuite ako nantemna oka ni yesigana mayi wala maka mayi ke wado la mi bese ke sababu ka basigi che ako onongone fe ka wole bla jamana nyamauma tumena obesiga yat mabala fere otige ka olubo odakoro ako ni ataka lage kina de brigade ali aninji ala bana ka yira ka fo no watina be ane basigi kumado anga kuma nyonyon chara ani nyonche ako dugo nga fara jamana nyamauka kala kana sabati bo la kana sabati ni bela jene kungongodo ako ni atalage hukumu konana wole kundato do kanyeshi bela jene ma kuno funu jugo muno ngone me nyoro disale kungongoka ako chentala bi chentala shini isu konati le de ya fasiri ane ni salo kabo swande moko okonana Samaira ne chinyere le befu kodi ha amamugo Nina wala Madame Geta ni yere foki wali mando aywa Samaira ne antita tezara antita deuxième furu amona bashite amona na yekerala okerala aywa ambo furu kana citronel wajibe citronel emo kala wa okerala no kadu amo doni filala bashite aywa ka fenu dobe ibitu ya mingi te wala lipto na fa akisela malidu atoko de amona ka dire akisema ndedu ofeni ngadinyere identité atoko ke botini ngono akisikise mandedu ni yata ibake libitona iba so liburu kunungube kala ibitsuguro fana bitoka kala ibitoka mugwa ha ofeni ngadinye isebera ndatone te ngondemo amuni bodo odala deche abetezara amo ofana furu kasora kanyo soro kokura jemga konana odu ne tezara de kekenia ani lafiya sabati bela jeli farkuru la akadi pojugo Libya garan baro du nyaga wa bela jeli nyeda mi wala ni ye min kabantoran bela jeli mi sodia nuko jone starire mais awa kuma na chansa ne de stari ne kadi wa ne dumuni tinya de les arai ne kari demisanu ye wa mokorobaw krebete ka autone minina abaw kolo sigi ka o modia o de yato ne kari demisanu ko sebe yara fo jumeni kadi ani jumeni be manchenya ne de do to not concentré zara ne kele pedro ao na ambere stare Manko dumuni Salman Chama aye tobni ko la sambala nyum sugandi ni ye zara ka dumuni fenni abi sol mani fere yorobe zara ye ni wosole SARL ka projet glani Madame Keta Aminata Traoré kaseki fe kokura kakanba chemani musumafo jemnganya atefo munungo atefu ko de yetaratai odo ni tata no sira adola abe hakli jigi ni ndila ga fuyi de be koroto tata do yauna parce que ekemenyere blo jigi ya no ngokoro ane dawa buna kunka ango mako anga dumuno le plat de chez nous yetaratai Madame Keta enya mukokora c'est ire ko bashi to ayo kuni ya fatu yami samba soro musula ka chama signeno kwa jabrani la ka ankono le plat de chez nous la bare avec sababu musula ko wa me tobli polo fali atlina ube don découverte fana be été plat munu don avec sababu ko don aywa ka ko ke fana ni ka on no la mena ka mai ko derme de o ka danye de no ngoro ni dawa Madame Geta o ko ne ode andala yo ora bi dina do ni mambulo ina do bebe se go tubi odo ama wede general makoko bali le bambulo magoroni ida tuntu tekilini ifurule ntaw ibe se go ke enyere biso tetula de enye tamatu law magoroni nyere umme abede dagani dagasigi kajikala numu tulu doninge ola Samira ka majini donin kala ka koko donin kala ka sura ka magoroni ko waka ya balabalali bashite ma to ya la cha ni ma mbolo bi anga jogo flenyo ko obebe
Sɔgɔmadolo jɛrɛjɛmu filɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma fɔ sigiyɔrɔ la a ka rubrique mandi dodo n'o ye les plats de chez nous bi an bɛ kalabankura ACI la ani musoba min bɛ ɲɔgɔn bolo ale dogolen tɛ bɔlɔlɔ siraw kan an bɛna kuma d'a ma a yɛrɛ b'a représenter ne ba i ni sɔgɔma i se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛbagaw ye ne tɔgɔ Jeliya Kane mais mɔgɔw bɛ n dɔn Mami Jo de la Mami Jo an bɛna jumɛn tobi bi an bɛna makɔrɔni tobi makɔrɔni Mami Jo ka makɔrɔni donc aw ni ne min bɛ makɔrɔni ko in na an ka jɛ k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ maintenant bon n'an bɛna makɔrɔni tobi an mago bɛ jɔ i n'a fɔ dɔw b'a tobi ni sogo ye dɔw b'a tobi ni jɛbɛ mais an bɛna ta kɛ ni sɛ de sɛ farafin sɛ ani jaba karɔti poivron ni foronto dɔ tigɛ tigɛ parce que foronto ka di mɔgɔ dɔw ye donc kɔfɛ n bɛ moutarde k'a la n bɛ lɔgɔti k'a la céleri ni layi ni fɛngɛ susuli tulu ani vilɛnyiri ni bicarbonate bicarbonate in kɛ kun ye nin kumunen don quoi ni y'a k'a la n bɛ nin k'a la pour que k'o kumu tigɛ céleri ni layi ani foronto dɔɔni sisan poivre manji ni kɔgɔ ani bicarbonate dɔɔni donc o la sisan n bɛ sɔrɔ ka mélanger k'a don ɲɔgɔn na walasa bɛɛ ka don a kolo fɛ ni bani n sɔrɔ k'a kɛ barama kɔnɔ ni ji fitinin t'a la parce que sɛ jalen don quoi pour que a ka magaya dɔɔni surtout farafin sɛ voilà i b'o to ka tobi yɛrɛ de sigi tasuma kan vapeur a bɛ bila vapeur la o la n'an ka sɛ mariner k'o kɛ daga la n'o balabala an b'a bɔ ka a sigi tasuma kan pɔli sigi tasuma kan k'a jira n'a jirana sisan n bɛ sɔrɔ ka sɛ kɛ daga kɔnɔ donc n'i ye sɛ kɛ daga kɔnɔ n bɛ nin kɛ fɛn ninnu layi moutarde lɔgɔti k'o kɛ jaba ye kan k'o k'a la ka tulu k'a la a bɛ jiran fo k'a ɲɛ n bɛ sɔrɔ ka ji don ka makɔrɔni k'a la o de ye makɔrɔni dumantigi ye a bɛna sekirani fɛn fɛn bɛ yen a ka makɔrɔni n'a kɛ a bɛ n'o ɲɛfɔ ye mais Joli e bɛ nin feere nin y'a san joli ne y'a feere a tɛ san bɔ fɔlɔ mais hakilina jumɛn de nana n'a ye ka makɔrɔni feere makɔrɔni ne bɛ dumuni caman feere mais ni makɔrɔni essaye don dɔ la dɔrɔn n ye lève b'a ka réussir la donc n y'a feere ten tɔ donc a nana dɔrɔn i sigi ten i ka jateminɛ kɛ i bɛna makɔrɔni tobi dɔrɔn i y'a bilala bɔlɔlɔ siraw kan donc a marché la dɔrɔn i fana ye a kɛ i ka baara ye ni makɔrɔni yɛrɛ de naji bɛ ka dɔn farama kɔnɔ sisan tagali ɲɛfɛ e yɛrɛ ka projet ye jumɛn ye tagali ɲɛfɛ ne ka projet ye ka makɔrɔni feere yiriwa an bolo ka dɔ fara a fɛnw kan i n'a fɔ restaurant n bɛ fɛ k'o dayɛlɛ ni mɔgɔ minnu bɛ se k'an dɛmɛ restaurant dayɛlɛ la minnu bɛ se ka conseil di yan dayɛlɛ nin bɛɛ ye walasa togoya min na i bɛ se k'i ka makɔrɔni feere k'a yakubaya halisa n ka makɔrɔni k'a an bɛna bɔ sisan Mami Jo an ye maɲɔgɔnw bɛɛ k'a la i b'a dɔn émission yɛrɛ kɔnɔna na o nin wagati in de ka di ne ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan parce que nin de y'a finale ye o ou bien donc a bɛ se ka nɛni hali ni ye makɔrɔni ye
ali a bɔra minnu fɛ yen olu ka juru t'an na. Kɔgɔ de wa poivre de wa macaroni de wa macaroni tigiw yɛrɛ de wa ni yɛrɛ bɛ ka dun de wa n'an ka nɛnɛ tugun o de don parce que fɔlɔ la ta la kɛ ne ma a ma fɛngɛ ne na tugun kosɛbɛ quoi i m'a ye voilà i ma jara tugun i ma ka di n bɛna macaroni dun na ma ni ɲɔgɔn ye a ja macaroni bɛ macaroni bɛ ja ne yɛrɛ tun bɛ ka min dun est-ce que o ye macaroni ye ne yɛrɛ bɛ min tobi est-ce que o tun ye macaroni ye o tun ye jumɛn ye a bɛ macaroni ayi o ni gu tɛ kelen tiɲɛ yɛrɛ la a jara sisan folikan jumɛn b'i bolo ka lase an filɛbagaw ma an lamɛnbaga bɛɛ fo k'an jɛɲɔgɔnw bɛɛ fo an ka abonnés fo k'an ka clients fo ka papa ni maman fo ɲɛrɔ papa ni maman olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ nin ko in na kojugu u jɔyɔrɔ ka bon yɛrɛ k'a fɔ an filɛli jamaw bɛɛ ye bɛɛ kana macaroni san bɛɛ kana mami Jolie ka macaroni san a ye na macaroni san sa wa a dan man ca 400 dɔrɔn de don i bɛ 400 bɔ i bɛ farafinsiyɛ ni macaroni dumanba de sɔrɔ a ka di kojugu ni mami Jolie tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'ale ye mɔgɔ dɔn ye TikTok sanfɛ ka sabu kɛ a ka macaroni tobi ye a bɛ fɔ de baaralankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen donc an bɛ émission kuncɛ nin yɔrɔ in na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Madame Keta ak am diyan waati wɛrɛ kana fama wɛrɛ ma dɛ an tɛ fama fiyewu kodi macaroni sɛma n yɛrɛ dodo bɛ mun ye e m'a ye a ye maɲɔgɔnna mun k'a la awɔ nka est-ce que e tun b'o k'a la ne t'olu k'a la ne t'olu k'a la ne bɛ n ta to cogo ne de fɔ yen nɔ i sɛbɛ la o y'a bannen juguya nin bɛna kɛ sababu ye ka guwa falen dɔɔnin yɔrɔ Samira i ye tuma fama la o i ye tuma fama la donc sisan kɔni sɛ wɛrɛ n yɛrɛ bɛ n ta tobi ka ɲa sɛ min b'i bolo ye i kan'o to yen dɛ ayi sɛ wɛrɛ n yɛrɛ bɛ n ta tobi ka ɲa yɔrɔ awɔ nafɛn ninnu bɛɛ ka nɔgɔn i ye nin faamu kosɛbɛ gazi b'i bolo gazi b'i bolo n'i y'a sigi gazi kan dɔrɔn n b'a bɛɛ tobi a banna kodi a kɛra sɛ o a kɛra jɛgɛ ye awɔ a kɛra sogo ye o a bɛ se ka kɛ mɔgɔ hali sardine hali jɛgɛw su awɔ a b'a tobi cogo dɔrɔn de bolo tobili bɛ tobili cogo dɔrɔn de bolo i yɛrɛ ka musoya fɛrɛw n'a tɛ yɔrɔ min kɔ a ma gɛlɛn an bɛna ye koso dayɛlɛ i bɛ to ka kuru d'a ma dumuni tobi la ok Samira i yɛrɛ ye caman dɔn sa i yɛrɛ ye caman dɔn i ye caman dɔn dɛ n'i yɛrɛ jouera don min na i yɛrɛ bɛ yɛlɛ le plat de chez nous TikTok sanfɛ donc i yɛrɛ bɛ a défiler ni min diyara n ye n b'o ta a b'a to kamanagan t'i minɛ donc an bɛ jeli ka kan ne fo yan yɔrɔ la n'a tɔgɔ Mami Jo ka macaroni a bɛ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ an b'a fo kosɛbɛ ne ko nin tɛ ɲɛmɔgɔmuso in de ya o don min ye to tobi ka d'e ma ale yɛrɛ de don a bɛ to kɛ min ye to tobi ka d'e ma Samira to ko in y'a dɔn macaroni fana macaroni in ka di dɛ ne kɔni b'a nɛnɛ Samira ayi n ka di nin bɛɛ kɔfɛ yan ne yɛrɛ n b'a fɔ ka wale Samira e t'a faamuyalen don sisan madame Keta an b'i yɛrɛ fɔ k'i wale ɲuman dɔn e bɛ se ka kɔrɔfɔ jumɛn tuguni yɔrɔ in na san'an ka m'a fɔ an balakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw ani sifinw an dɔgɔnin minnu n'an den minnu bɛ yen u ka gɛrɛ gada la n'u gɛrɛla gada la fɛn fɛn bɛ yen nɔ i bɛ se k'a bɛɛ ɲɛriya i bɛ se k'a bɛɛ ɲɛdɔn ayiwa n'a i kɛra furuso sigila ye don min na i kamanagan t'i minɛ k'a fɔ k'i bɛna kɛ cogoya min na kɔgɔ bɔra a la a m'a labɔ ou bien a sisira an bolo ou bien a bɛ ta ji m'a labɔ i b'o bɛɛ faamuya donc n'e ma gɛrɛ gada la i tɛna a faamuya balakaw fana k'a faamuya k'a fɔ kalan bɛ yen baaraw bɛ yen mais den npogotigi a mana kɛ cogo o cogo f'i ka tɛgɛ de don guwa la minɛ i tɛ taa k'a dan donc i tɛ taa ka min dan i t'o kɛ ɲɛ kelen k'o ɲa sɔnni wagati dɔ cɛ donc an b'a f'u ɲɛna k'u b'u sɔgɔlen to an ka rubrique in na a bɛna kɛ sababu ye o bɛ bɔ ko caman kalama wa ni mɔgɔ min fana bɛ an ka dayɛlɛlen don bɛɛ ye ni mɔgɔ min fana bɛ fɛ k'an wele ka taa dumuni tobi k'o jira an na ka tila ka sumɔgɔ sama don an bɛ bolo ka ja ne ka
lagɛ ni olu bɛ kan kɔrɔ e bɛ an wele i b'a wele nɛgɛjuru sira la n'o ye 79 79 63 63 39 39 59 59 o don n'i y'an kɔ la i b'an sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dumuni ɲumanw an ka dumuniw olu gɛgɛrɛ togocogo ɲuman kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la Samari an bɛ welewelekan da fana ka lase an dɛmɛbaga jɛkulu ma minnu bɛ fɛ ka u ka ceux qui veulent associer leurs images à la rubrique mɔgɔ minnu b'a fɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin rubrique ma janko hali bi a ka se ka kɔbaw ni babaw tigɛ a ka yiriwa a ka san sɔrɔ ka musolakaw dege dumuni cogo caman na donc i bɛ se ka fana nɛgɛjuru sira in wele n'o kɛra an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tɛ ne kɔni bilalen i ka marque kunna o y'an ka taa de ayi ne kɔni e yɛrɛ publicité Adama ye o ok wa min fɔ k'i waleɲuman dɔn a bɛ tɛmɛ jɛmukan ye o don sisan n'an bɔra dumuni kɔnɔ an ko dɔ ma ko rubrique société an bɛ taa yen an ka dugu kunkan ko o b'a to Tijani Fɔnkuru i y'o tɔgɔ mɛn n y'o tɔgɔ mɛn baasi tɛ o b'a to an wulila ka s'a ma a ye hakilina dɔw di an bɛ s'ale ma a ye min sɔrɔ o la ka kɛ somɔgɔ sama ye an ka jɛ ko ɲamada san 2025 kɛra san ye maliɲɛw kan ka o hakili to san min na ka d'a kan 2025 kɔnɔ an ye lajarabiw caman sɔrɔ 2025 kɔnɔ an bɛ se ka fɔ an ye leçon caman sɔrɔ gɛlɛya ninnu na o la mun de ɲininen bɛ maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ ko gɛlɛya ye leçon de adamaden ma min ye anw sɔrɔ o ɲɔgɔn wɛrɛ kana na anw sɔrɔ walasa u ka se ka sabati an ka se ka vie hɛrɛ ni baden na bɛɛ lajɛlen ka se ka vie lafiya kɔnɔ o tɛ se ka sabati fiyewu fo maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ sabati ka jɔyɔrɔ fa ka d'a kan ni yɔrɔ bɛ mɔgɔ caman kamana gan k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw dɔrɔn de b'a kɛ walima diinɛ ɲɛmɔgɔw dɔrɔn de b'a kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ an jamana kɔnɔdenw de waaju n'u y'a waaju n'an b'a minɛ ka baara kɛ n'a ye o ka kuma bɛ kɛ fu ye président fana bɛ yen anw de kama anw de b'a yira président na k'a fɔ ko an ka laɲini ye nin ye awa an b'i dɛmɛ k'a waleya a tɛ komi an ka laɲini ɲini mais an b'an sigi k'an bolo fila da ɲɔgɔn kan o tɛ o la a k'a dɔn k'a fɔ ko maa si wɛrɛ tɛ yen min bɛna mali jɔ k'a di anw ma ka tɛmɛ an yɛrɛbakun kan o hukumu kɔnɔna na centre kolotuguso kolotugumasa Tijani Fɔnkuru an ka laɲini kun ye jumɛn ye an ka wulikajɔ kɛra jumɛn ye ka se ka adamadenw furakɛ o ye ne ka baara ye o ye ne ka se ye an ma dan o ma an ye jamana dɛmɛ ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ ka tila ka wele caman ta k'a ɲɛsin malidenw ma o de kosɔn maa si kana sɔn ka to kɔfɛ san 2026 kɔnɔ a ka fɔ don dɔ ko jamana kun gɛlɛyara k'i ye nin ko in kɛ kana sɔn histoire ka sɛbɛn i kɔfɛ fiyewu k'i sigi k'i bolo fila da i kan n'i ko i denw ma 2025 kɔnɔ ni gɛlɛya nana u bɛ se k'i ɲɛna baba e ye mun de kɛ kana sɔn o yɔrɔ ka kɛ e ka makun yɔrɔ ka sababu k'i kana fɛn kɛ donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka wuli ka jɔ an k'an seko kɛ ka se ka jamana jɔ an bɛ wele ɲɛsin jamana ɲɛmaaw fana ma u k'a dɔn k'a fɔ ko jigi fosi wɛrɛ tɛ anw na olu kɔ anw ɲɛ ye olu ye an bolo ye olu ye anw sigilen don ka olu lajɛ nka an b'u dɛmɛ an seko damayira la olu fana ka wulikajɔ sabati walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogoya min na o la an ka karamɔgɔ Asidi Siri Usman Madani Hayidara an b'a fɔ a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri la a y'a fɔ ko diinɛ mɔgɔw kana sɔn ka sigi ka u makun ko bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ karamɔgɔw surtout u ka mɔgɔw wele ka taa tiɲɛ ma ka mɔgɔw hakili kunu ka taa tiɲɛ ma tiɲɛnikɛla bɛ yɔrɔ yɔrɔ a ka yira k'a fɔ k'o tɛ silamɛya dɔ ye o wele ni karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ an ma karamɔgɔ bɔ karamɔgɔ la Madame Keita Amina Traoré ko kana sɔnɔ don min na i bɛna fɔ e denw ye walima i bɛna fɔ mɔgɔ dɔw ye k'a fɔ ko san 2025 a kun gɛlɛyala walima nin waati kun gɛlɛyala Mali jamana kɔnɔna na olu k'e ɲininka ko o waati gɛlɛyala k'e ye mun kɛ kana sɔrɔ ka jaabi ka kɛ makun ye o ye tiɲɛ ɲininkali gɛlɛn ko di parce que n'a ma ɲɛ ko kun gɛlɛyala e yɛrɛ ka baara kɛra min ye jumɛn ye o waati walasa ka se k'o bɔ nɔgɔ la o gɛlɛya bɔ yen e ye mun de kɛ a ma nɔgɔn donc o la a ka kuma laɲini min ye an bɛɛ ka an jɛnyɔrɔ fi ne deli k'o de f'u ye yan ni bɛɛ y'a ka bulonda fara dugu bɛ sanuya ni dugu sanuyala
k'i bɛ sanuya ni k'i sanuyala a dɔw jamana bɛ sanuya donc kana to e kun t'a k'a la kuma mugu in de ye a ma ɲi dɛ a ka bɛ tan dɛ a bɛ tan mais e yɛrɛ bɛ ka mun kɛ walasa togoya min na nɔ bɛ so i bɛ nɔ bɔ ko dɔ la e yɛrɛ bɛ ka mun kɛ ne e kun tɛ ka na kala dɔrɔn parce que ne kɔni ta ye ne bɛ se a fɔ cogo la mais ka se ka baara dɔ kɛ min fana bɛ to tariki la o tɛ yen i bɛ se ka min yira i mɔdenw na ou bien i fufafu la jana na aw nin kun bɛ tan nin kun bɛ tan ne nin na nin kɛra sababu ye nin kɛra tan nɔ bila kaw sa dɛ mais n'a fɔra ko ka tariku yɛrɛ bɛɛ ta k'a yɛlɛma kun juna kun ɲuman kan e tɔgɔ t'a si la a ma nɔgɔn dilanni sira fɛ o man ɲi dɛ Samayira a ma nɔgɔn dɛ o la Fɔnkura ma fɔ nin yɔrɔ in na a ka hakilina in na kosɛbɛ madame Keyita hali bi jɛmukan an na tɛmɛ n'a ye an bɛ taa Dirisa Kulubalilakaw ne ko Kulubalilakaw yɛrɛ ye maa min ni ayiwa baasi tɛ ayiwa o la Dirisa Kulubali an n'a ye masalakunkurunin kɛ a ye min sɔrɔ o la an ka diɲɛ ko ɲɛmada ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ko kura fɛn damadɔ de bɛ fɔ adamadenw k'o jateminɛ ni e ka o jateminɛ caya la a ka ca Ala fɛ furusa tɛ caya a fɔlɔ e bɛ muso ɲini yɔrɔ min na kabila min kɔnɔ i k'a lajɛ fɔlɔ ale ka kabila ani aw ka kabila est-ce que u bɛ ɲɔgɔn ta bari mɔgɔw lamɔ yɔrɔ tɛ kelen mɔgɔw lamɔ cogo tɛ kelen donc la aw ka lamɔ bɛ cogo min na ani ninnu ka lamɔ bɛ cogo min na e ka k'o de jateminɛ avant que i ka woro bɔ fɔlɔ ni danganiya dɔ kan i bɛ sɔrɔ ka woro bɔ woro bɔlen kɔfɛ muso ladonlen kɔfɛ ka taa so kɔnɔ e fɛ fɛn damadɔ bɛ yen i kan k'o fana jateminɛ pour que furu kana sa wala pour que furu kɛlɛmisɛnnin kana caya a fɛn fɔlɔ i kana muso sabute n'i ye muso sabute dɔrɔn a b'i nege bɔ muso la a fɛn filanan e k'i jija i kana a sɔgɔbɛ kuma bɛɛ n'a ye fɛn dɔ kɛ i b'a kɛ komi ɲɛ t'a la mais kuma o kuma n'a ye fɛn kɛ fo e ko o sɔgɔbɛ ko sɔgɔbɛ la i ka furu tɛ caya si tɛ se ka caya bari f'i ka tɛmɛ ko kan hadamaden n'i ma tɛmɛ ko kan i tɛ se ka koja sɔrɔ a fɛn sabanan e ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ yafa n'a ye ko k'i la i yafa a ma n'a ye ko k'i la e ka yafa a ma tant que e ma kɛ mɔgɔ ye min bɛ yafa e ka furu tɛ se ka si sɔrɔ muso fana ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ yafa i bɛ tɛmɛ ko kan i bɛ yafa a fɛn naani na e ka kɛ mɔgɔ ye fana min bɛ cɛ ka ko ja la ka to k'a fɔ cɛ ma e de ye ne den fa ye e de y'an ka du baloba ye ni e tɛ an bɛ kɛ cogo di n'i y'o fɔ cɛ ye a bɛ cɛ yanga a bɛ dɔ fara e minɛ cogo k'a ban muso fana e ka to k'a fɔ muso ye alhamdulilayi e de ye ne furu cɛ ye vraiment ne e tɛ ne yɛrɛ t'a dɔn an bɛna kɛ cogoya min na vraiment e de ye denmisɛnninw lamɔba ye e de ye denmisɛnninw ladonba ye an ɲɛ jɔyɔrɔ ye e ala kɔfɛ an ɲɛ jɔyɔrɔ ye o kuma a bɛ to k'o kuma minnu kɛ a bɛ kɛ sababu ye a bɛ furu sinsin wa a b'a hinɛ don ɲɔgɔn na a bɛ tin don ɲɔgɔn na a bɛ yafa ɲɔgɔn ma n'u kɛra furu bɛ sabati mɔgɔ tɛ se k'o kɛ furu kɔnɔ i b'a ye kuma bɛɛ an ɲɛ kunkolo bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ n'i ye muso wele dɔrɔn a bɛ na dɔrɔn a b'i ka ci kɛ dɔrɔn a b'a kɔ don a tɛ baro n'i y'a wele dɔrɔn a b'i ka ci kɛ dɔrɔn a b'a kɔ don sabutasi de bɛ na n'o ye fɔlɔ n'i y'a wele dɔrɔn n'i ko jifilen fa ka na n'a jifilen fa ka na dɔrɔn a b'o d'i ma dɔrɔn a b'a yɛrɛ ɲini a tɛ fɔ ka sigi kɔrɔ mara e ye mɔgɔ sabutilan don o ko man di mɔgɔ ye ayi madame Keyita ba Dirisa Kulubali tɛ a ye caman fɔ dɛ a ye caman fɔ a ye fɛn o fɛn fɔ k'an don Samayira kodi furu kɔnɔna a ka dun kojugu muɲu ni sabali ko tɔn t'a la n'a ye ɲɔgɔn faamuya ka a yɛrɛ ɲuman ka yafa deli ɲɔgɔn fɛ bon bi bi na o de ka gɛlɛn an ka mɔgɔ ninnu ka gɛlɛn minɛ muso ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ ne y'a dɔn k'e jo t'a la gɛrɛ i ka yafa deli n'i y'a dɔn k'a funnen don wagati min na i b'o wagati to yen n'aw jara wagati min na i bɛ yafa deli cɛw fana ka n'u ta u ka cɛya ma kuma n'a fɔ cogo don n bɛ hakɛto ɲini k'a fɔ ko nin ye muso ye n'i ye yafa deli a fɛ u b'a jama ou bien u bɛ n ka dɔgɔyama de yira o t'o yira o n'o ma dɔ fara e kan o bɛ ka san de yira o bari o b'a fɔ ko cɛ hakili ka bon ni muso ta ye ko don o don anw yɛrɛ k'an b'an faga kow de kɛ donc n'i y'i ta an ma a ma nɔgɔn dɛ donc an fila bɛ ka essayer ka ko to ɲɔgɔn ta la ka yafaw deli ka kuma ɲɔgɔnyaw tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ
Madame Geta, ya fo chuma tete meninga. Meti na fenda ninga ngui. Akainta. Wala meta ali bitini jo fanfe. Ari anga sharia blue. Ani basina sundona kama olendo. We masala ngurum doke. Ani sumba sa mun sorola. Angula ke kasura ka jemka kunche. No yo contrat durée déterminée ni wati dorono kama ngasa ga renouveler ka teme chien flawa adanga ke chien sabai o maybe ka mun foni donc on va yira ka fo donc le principe mais exception fana absolument yo sawa absolument principe ni ni charia buluta article L20 ba fi ka fo contrat durée déterminée manga renouveler ka teme chien flaka o renouvellement la contrat initial tala. Donc ça dit que ni sans flaque avec ce que renouveler chien flaque ça n'a pas challenge sans moroy mais au principe on posera au principe qu'il y a exception libola ou exception n'a pas que faut bakurumba duru au bakurumba duru qu'on a avec ce que renouveler danti ou là par exemple travailleur saisonnier ni travailleur saisonnier va se donc à bara sans qu'on a calculé nous avec par exemple état région segula kalatika ribi kalatika ni que sans qu'on a calculé donc ni mo ntaro ke sankeli sanfla sansabani ko mako boko tiso ko baraka tuni ça veut dire qu'avec Gelea Apollo donc il secteur ou exception de développer l'indro ou article L20 kono ou il exception du au konana abse ka renouveler haketi ala mais ni atu au konana na fio renouvellement ti se ka teme chien flaka ni a teme chien flaka ibi do fin wala kono muti par contrat à durée déterminée. Alors mais il sera 2024 degré moment ko degré mena minye misalla la kon kana moya tay ito wara la donia en fait ngora ga mu fo ça ni tu arrêté mutumi 96 au konana secteur mundi ni contrat durée déterminée bi se ka renouveler haketi ala au secteur nuna enseignement tombé à l'école nana maintenant il y a un nana et gafo manga chamambo au faire l'offre 600 on a tout relectir mukra 2024 relectir konana et enseignement sotira aller bora à la peu kafoko aller ti secteur ou fait tourner secteur mukono ni abiseka contrat durée déterminée dit mouvement de façon indéfinie ça veut dire que nous on a deux principes de connaissance ça enseignement principe de connaissance mais ga enseignant ta ka baradama ni compte CDD là sans kele ni a renouveler kele ka renouveler fla renouvellement sabananti à la ni sabananke contrat babi élément avec contrat à durée indéterminée amiga mun kuma fo d'accord mais o na sera ni vagatega te kele misal la permission de bibolo samo sa ikametro bena de bibolo sangmane la de bibolo permanent la fogata c'est si yamanema mais samo sa il be baraka nyogon fait alors faut que c'est 112 100 100 tayarama oruba ko anya vagaterui alors on na serena yala abi akwa jato la kasoko yorin sinje ko selawa en fait ni faire de l'objectif même c'est quoi la ni parce que aux situations de bi enseignant ou la précarité donc précarité vous allez voir que l'école Touboubou ou Sawokoula très souvent c'est pour éviter aux précarité et éviter que finalement nous sauter à Kaboué avant il y a qu'à phobie nous il mettre ta kabla ife et qu'à donc à faut pour charabi à morega CDD de amachi fla car les chiens qui les carré les chiens fla ni sabana kala anta CDI comme Orang jaranya parce que ma chama meka jamkan naje u ba fo ko be family soro jamkan konna do an saka temeni yoron ni ka nabi maw nafa ni an aw soro vraiment o ka danyo ko sebe aw bolo de ba barena non seulement ka ya kalanga ma aw bolo de bala ni gelaw nana amanye shin aw de ma alors donc ko do na tawla mamu na jamkan naje ni be wera soro mon konna na u saka dama kasike aw ka yor la wani wu nyeshin ro me na soro sandange non amiram nabi e ba donc faut problème mi ga wuli barakela mi baradenche au problème normalement inspection ka ngase ki dadola ni edi aklina na ka fo menga barara la sharani hakem ga kan o hakem ka dia ni hakem ka kan o hakem ka violer sharabi yamara ga se inspection na ka fo e abi wajibe inspection ka ina na mufo aka ni ka fa mufona ka fo est-ce que ebi ka mufo o de sinsini no tiere do no de do abi se ka don convoquer kana confrontation ke e mu kan ka fo mu o fu pour que be ka se ka bla e ka sharia ko
Madame Keita Maya Traoré ami suntrona kama wele fu ki yere fu ka fo jim kamala ka sa kunche rola ko fo bibu aywa fawaira ama flel bagore fu ante 50 nyina ulu mimbe an laje ka baren kanundu anna alisa kanun bana de me ne bi ni sigi madi be soroki donc amu fu ko sebe ko walin mando samaira men profiten fe fana ne kumbe wule kandala ka nyesi mogoma ne be vlogu ke c'est-à-dire nga rubrique ko na la les plats de chez nous ma ta depuis ne be boda fe ameta se mogomu ma fe be ke no kana ka be franyonga ka tige fo kana se ni plateau maya donc ye wule kanda kala se bari nga image kumai samaira obe bunya bala ye en fala ka do iPhone 15 Pro Max dia lucky baro donc ama funi yora ina ko sebe ka ni che ani baraji ngoni ka tarawere iPhone 15 Pro Max kala ga chala bla ala kana tayro la ya rabbi ala kana nyunu sabati se lala sonama image ko ni nyanga tade wo be chesiri ni jijare ko wani ba to fana tigila mo bi ga baraye abado ki chesiri no abi deme Madame Keita Maya Traoré qui yera foki wali mando ka atigi fu kwala ka sara sarate min ko fe ni dal masai sara Madame Keita wi wasai ki yera foki wali mando ka barala ka fu timina kadi alibi alaka semala alaki ibulu mala alaka yaf mabala atogo jana konta dima wala kabla dina fo maliko na maliko kan watina mun sigalo me ka on la gen watina anda jimga to de so module so Sabera kwanda ne jimga alagi fana sai kan so module jimga ka ko bla dire fo ka do mando ne ka address kana ansira mi fara me bika beni video yi c'est be kan bi 20h30 mais la basique chez 10h 11h et même on sera me kura mala ala ko fara diga amona gani de abe mi wuli fe kuma kawa mon père Mali bebe ni nene bara ni infusé ka ji kala ka ke teka unene jela mon père mi ka me ani mbo kundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay ni do na surprise ki ni do abia amangani sisan kɔni ye cogo da tezara tew ka te de a bi san bi saba bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ. Jama jara kadua ke tezara makele ngadanga mena budoji Allah farafidenu jara kadua ke tezara makele ngadanga mena budoji Allah tezara